Plan stratégique de dos. mais bon, a rafoué, mais, béat à faux, mais, ni, ouatina, et le souk, par exemple, Vladimir Poutine a décidé qu'il a prononcé Koïnkan, Au fené Wagner, Moro, ou fené ga Evgeny Prigogine, boraka version fort. une vidéo qu'on a l'amener, et c'est cool, les débuts fait, pour gayer, enfin, mais, en vidéo aux vidéos, là, je t'invite à rester jusqu'à la fin de la vidéo, comme d'habitude, il y a une vidéo, flèque, qu'on a une, il y a une bouton, il y vidéo,

ni numéro là il suffit seulement vous contacter ni numéro là ou bien déplacer kata ta installation que ou à faire ou bien donc n'hésitez pas non mais ou bien maintenant à être à commande que bon maintenant notre vidéo d'abord Wagner Wagner Maroukacheffu Evgeny Prigozhin ne i naa fo ya esplikeyana togo mi ko dogokun temene yi na alamisadonw ka taa dugu je juma don na su fe wagner mɔgɔw bora ni infɔrmasiyon ye kaa yira kafo ko bishui na u be do irisiw fi u beta irisiw ka dugu do mine don ko a ŋaniya tara kafo kuu kɛra rébelion dey ni wagatii na u ni yirisiw tɛ kote kelenna u be keleke irisiw ka arme de kontrol la dou dona irisiw fe u ye irisiw ka vili do minɛ nuu b'a wele ko rostof u tara ka yen bazu minɛ en plus o bolen kɔfɛ u kila la ka yira tuuni kafo ko ni dugu jɛra u be tagama daminɛ ka bo o ɔrɔ la nuu ka sharuw ye anuu ka kelekɛ minau ye ka ta fo irisiw ka kapital la nio ye mosku ye o toro sira de kan irisuu fenɛ koo ka ti se kake ten don fo nuu jarana ye kafo ko ayi na a ka mine anga bo baara la parck ale ya yira kafo ko ale ni putin tɛ ɲɔgɔnna ma putin ka ministri de la défanse mi be ye nuu bea wele ko seregeyi soigu kalen noo de be ɲɔgona wa fenɛ a ka chef détat major mi fenɛ be ye ni o ye valeri gɛra simauyed kale noolu de be ɲɔgona sɔrɔla ka sirata k'fɔ ko a bi tuu bo u ka baara la ko parsk u be ka koo minu kɛ u benetɛ non seulemant k'u y'ale bombarde wagati do la ale ka kelekɛcɛw kunbɛ antraineman na u ka kan na don k'u y'olu bombarde en plus o bolen ferɛ kofɛ k'u kilalatuguni ka galon tigɛ sifuruw kan mɔgɔ minu bɛ sa teren san fɛ u tɛ bo na sifuru ɛgsakti ye

Bon, vous gata ou luga d'abadama, nous bifé ou gaba barake ou kana ou bifra armé quand on peut contrats paramilitaire côté. Mblin. Bon, Wagner m'a fait ennerver, n'a noyé qu'à e business, il est menacé. On fait un bolin qu'on e ben. fait, en Sergeï Shoigu était bien. Enfin, il profitait qu'au lieu qu'il y ait une rébellion, yani jouer qu'elle une n'yon entière parce que jué qu'elle m'est allé au connat de là contrairement normalement attendant prend fin. Bon, Bekagni est ordonné qu'bien au détirement. Bon, enfin il a décidé qu'au lieu qu'il rébellion créé qu'au cap était ni nauli qu'au fangala au sira de feu, il s'ouvre même ce qui tient au cocu ko pour préparer qu'on m'a walasa u kana se ka na kapital kɔnɔ togo mi don no n yea fɔayana kafo kaa ka sorasiw ye sorasi baa muga ni duru de mɛrusuw ka sorasi akɛ biti jo minu ye akitifi ya a be baa kɛmɛ jatew bɔ wa fenɛ rɛsɛrivisiw mana faru kan u ye miiliyɔn jatew de

pourquoi l'Ukraine fait engagement ou un engagement fait ou ya bébé au Sri Lanka. bien vrai que décision ou que l'armée a fait, à décision que nous avons Normalement, Wagner a contrat ukrn konna la juet kalo kile fɔlɔ de ma olu y'a deside kuka kontra yi jo parsk ku b'a dɔn nuu kontineri tentgla le fit 'uka arme mɔgɔw tɛka desisin ɲanama ta waati bɛ akube bo k kulkyr kfkma be kleɛ ke minn fɛwna d ko nuu kontineri tat abe do bo u ka klɛ faga lawa fnɛ u tna se ka kle wɛrɛkɛ ni kfɛ biln knnla u y deside ka baara jo ynkontra yani ka ban le pmi jueye le croix qui est follé il y a explicitement il y a ministre de la défense et la décision de dire là le fait que le contrat pour la caraïra qui signé ou à la caraïra qui a signé donc allez à irak à contrat il y a contrat signé ou à finir allez à suraside au bim ou manchant quoi la tête met deux pour cent quand ce qui est mis à la tête met flakan donc quoi au loup de son amour à foucault fra armé quand comme le loup de l'argument chamandez c'est à dire au lieu et comme à ni fin prévu chamandez irak à foucault au loup nulu tora wagnɛr la nafa ba la wafnɛ u be fɛ ka t wagnɛrya la komɛ o bɛɛ la u ka jamana ofisie ma sy kolu ka kuma nnu jate ka ye kfɔ ko relma nafa be agnrl n tr agnryala nafa ba la bo n sy kani kumi ja min pask ale y yira ka kumknɔ fɔ kolu majeni irisuw ka ministɛr de la defansi mɔgɔ ka desisiɔn ye kf kou ka fara irusuw ka arme kan comme Oluwula Uyere katanuka équipement militaire uest c'est-à-dire qu'elle gmina munububulo katana irisu ka kandola Rostov vient utaru présenter katani quelque mina ou Matani, kele ou wa fene umatani mangaé comme irisu ya décidé qu'on l'attaque bon aka folala iraka folu tarau Rostov kele kokuntolu kono ulutaru présenté irisu ka ka na yi donc ou c'est o yinkab na fol irisu yolo attaquer ko attaquere konala ale kasurasi bisawa ni sara donc kolu salain confédéré solaga. a ka, ka decisiɔn falen u ka inisiyativu e daminɛna ye ne kafɔ k'u be marshe ka ta fo irusuw ka kapital la ka tuu ka ministri de la défansi minɛ wa fɛnɛ k'u ka shef détat major wuli ka bɔ fanga la

bon a ye kuma do de fo mun kelen lo ka ne dabali ban a ko olu kelen k'u ka marisi damine ka bo rostovyen k'a fo kuu beta yirisuw ka kapital la donc 24 hr konna la s'eta diri don kelen konna la olu sera ka kilometiri keme wolonfilani bi segin de boli n o kilomɛtri k0ɛ wf ni b segin ko kilomɛtri kɛmɛ fila ni damadɔ dɔrɔn de tora olu ka se rusuw ka kapital la n'o ye mosku ye ko wafɛnɛ rusuw ka site militɛrɛ fɛn o fɛ kun be sira la olu y'a bɛɛlajɛlɛ minɛ stadiri rusuw ka kan fɛn fɛ kun be sira la u y'a bɛɛlajɛlɛn minɛ wafɛnɛ manga foyi ma bɔ a la don wafɛnɛ mɔgɔ masa fɛnɛ Bon euro Laiba Leibas senti réellement kafoko Evgeni Prigozhin, kumia blanina diminedo parce que russo au ministère de la defense Sergei Shoigu borani contrai contra-mundo a ele be Wagner e facer Wagner te existeblen parce que vna frai russo ka armé marocan ou a commandement coro bon a y'a yira k'fɔ ko ale ka kelekɛcɛ nunu na ale ma mɔgɔsi fɔrice ko ka tugua ko u ka ta kɛlɛ nyi na u yɛrɛ de ka ambisiyɔn kun do an ka niya bɔruw bɛɛlajɛlen de la don ko dow bananasirala wafɛnɛ dɔw sara u ka wulili kun ye walasa olu kana na se ka tunude wafɛnɛ u kana na se ka olu

biyelorisi presidant alexandre lukassenko fɛnɛ y'a deside k'i sen don koo la ka negosiyasiyɔn kɛ walasa ale be se ka ko yin dabila togo mi donk koo la ale kumana u sorola k'a fou ka sorasiw ɲɛna u ka segi u bɔra wɔrɔ mi u ka ta yi uka bazuwnu ka aropor klu o bɛlajɛle minɛ 24hr konna la don kale befɛ ka fɔ mɔgɔ ɲana kafɔ ko kɛle daminɛna le 24 fevrie 2022 irsw ni ukrniw ni ɲɔgɔcɛ do rusi ye kɛlɛ daminɛ mi kataa bla ukrniw ka, ka kapital la dn dɔnklen knnala olu sera k ɲɔgɔnnade boli rusi knɔa srasuw min kuka bzu min aɛuka arminka b fɛde ka yira f r quest ukrainien fin l'Ukrainien aller à qui l'a irissou quand on sait que l'Ukrainien a mené 24 heures qu'on a la moins de 24 heures qu'on a ka la coup quand c'est sait coup à capitaliser mené bon avec la stratégie ni Wagner mauvais comparer irissou à armée régulière et là qu'a irak ka ni a irissou mais c'est qu'est le 24 février passé que l'Ukrainien a déjà ben mené qu'opération spéciale qui est moins de 24 heures c'est parce que au lieu de moungon qu'est irissou fait

kelen sisan u ye alɛriti kɛ bon, ale sɔrɔla k'a fɔ kou ka demi tur kɛ uka segi bon ne ma fɛn faamiya ale yɛrɛ de wulila k' fɔ ko a beta risuu ka kapital la katuu ka ministri de la défansi minɛ ana ka chef d'état major a kila la k'a kuma fɔ tuguni ko daminɛ la k'fɔ ko ni mɔgɔ fɛn o fɛn i bila ale ka sira kan a b' netralise k'i b' baara la donk ka kariyalen do kasa faka kelekɛcɛw determinelen do u be kelemina don u beta jusk'o bu en plus

bon dow fɛnɛ i be ka bɔ kaa yira kafɔ ko e reɛlima alɛriti de kɛra ye kaa yira kafɔ ko irisiw kelen do ka sira da u ɲɛ kafɔ ko niu sera ni pɔyɛ i ma irisiw e ayreyɛnima u be sorɔ k'u furape ni u ka aviyɔŋ ye de pi san fɛ ko de kɛra asiranaasɔrɔlakafɔ kasorasu ɲɛnuka segi an be balomuna biyelurisikaw ka peresidant alexandre lukasenko fenɛ se dona koo la a ye atake irisuu ka ministre de la défansi la ana a ka komandemaw parsk a ka fo la a ya yira k'afɔ ko olu ka marisiyi sɛnfɛ ale bɔra kalama reɛlimat kafɔ ko sekirité ko problemu be irisuw fey stadire ko lakanateye Koto ko togo di 24 h kɔnɔna la setadiri dɔn kelen kɔnɔna la olu sera ka kilomɛtri kɛmɛ wolnfilni b segin tagama u ka kelɛgɛcɛw n'u ka kɛlɛgɛ minaw ka tɛmɛ o dugu ni bɛɛlajɛlen fɛ kayirisuw ka baziw bɛɛ lajɛlɛn minɛ ko wa fɛnɛ olu ka marishii kɔnna la u ka tagama ɲi kɔnna la ka bɔ rostof ka ta kapital la olu tɛmɛna dugu fɛn ofɛn fɛ u ye jate minɛ kɛ k'fɔ ko yirisuw ka jamana kɔnɔdenw kun kɔntanebaden do wafɛnɛ u y'lu kunbɛ ka ɲɛ donc o prɛveu yɛrɛ yɛrɛ hali rostof kɔnna la an y'a ye jamana kɔnɔden baden de bɔra k'u kunbɛ

irisu ka presisempl vladimir putin ka porteparoli yere de borano e dimitri peskov ye ka yira kafo ko i yora akun poursuite penal kontro

transe ni feŋ kɔnɔ kaa yira uka sorasuu posisionnel dɔɔrɔmi u ka basi ni feŋ beɔrɔmi yetuu cɔa to ni bekun ye de kaa yira kafo ku wagneir ko serɛla ka baa be teme ni feŋrɛ wu yeetu donk mɔgɔw bura kaa yira kafo kuu befeka mɔgɔ w akili de siki ka yira reelman kafoko koi mu feŋɛ yetuu cɔa bana

a ko kaba ka sorasuw fɔ ko parske ko yi kɔnɔna la u ye baara kɛ gwɛlɛyaw kɔnɔ walasa ka se ka mɔgɔ nu bali u kana kapital kɔnɔ kafɔ kuu bena ko dɔ kɛ kana gɛri civil wuli ka jamana kɔnɔdenw faga kolu de kɛra sababu ye jamana kɔnɔden caama ma se ka sa en plus o bolen kɔfɛ akila la ka yiratuguni kafɔ ko don mɔgɔ minu sara a be duwau k'u ye mɛ men... oko konna la a ko b'a yira fɛnɛ k'afɔ ko n'u kuma nin ko ɲi kɛ ka o kun bena u ka jamana kɔnɔ tiɲɛni ba kun bɛ kɛ wa fɛnɛ u jugu kun b'u profite o ko ɲi fɛ ka ninsɔnjiya kosɛbɛ wafɛnɛ a kun be jiya u ye kosɔbɛ dɔn u ye koo min kɛ a b'u fɔ o la parskɛ olu de y'a bali nin ko bon nin yɔrɔ vladimir poutin ye kuma dɔ fɔ min be mɔgɔ miiri jan

ka ba dɔn kuu y'a c wa fnɛ a b dɔn u be sɔna se soro, ning reyusira, wa fenɛ kale kun ta dɔn fɛn mu kun bɛ se k'u ka jamana sɔrɔ ni ninko yi kun réusila wafenɛ u ye opérasion militare mu kɛ ukraine kɔnna la u ye fɛn caman mu sɔrɔ o opérasiyɔn militɛre i senfɛ a caaman kun be bosiu la wa fnɛ a cama kunbe tiɲɛ ko ni y'a ye o ma kɛ k'u ka sɔrasuw de sera koo bali don o la a buu fo kosɛbɛ bon ni yɔrɔlarisw ka presidant vladimir potin y'a deside ki prononse vagnr kan kut utma dirmnafnɛ aye boadeda nɛo aka fl ale yyrakfko abedun bkalama kfko ka anye gnr mɔgɔw tetni boadeppblɛkuydn de uye u wu tnakɛ fitiiwl uma pask u caman sar fasyeuye klmkɛ l

Bon, Vladimir Poutine, a faut aller à Irak, il faut que tu aies 2022, et le à 2023, il a a 86 milliards, 200 et quelques millions de roubles, où il a des dépenses pour que Wagner aies un entretien. Donc, il y a 60 milliards de roubles, où il y a des pour que Wagner aies un mec il y a 15 millions de roubles où il y a un il y a assurance, où il y a 10 millions de salaires. don u be faralen ɲɔgɔn kan kaben 86 miliard de rouble bo san kelen konna la u y'o de dépanse wagner mɔgɔw la bon irisiw ka presiden vladimir poutin bora k'u jaabi k'a yira k'fo ko depuis ko i daminɛna ale y'a jati mine kfo ko jamanadenw be jɛra ku bolo di ɲɔgɔn ma u tora ɲɔgɔn kɔ donc parti politike minu be o u ka société civil fara u ka sorasiu kan bei bolo di ɲɔgɔn ma pur kɛ kase ka jamana defan donale kun b'a kalama kfo ka ko u ye mesur bɛɛ ta walasa ka mɔgɔ nu kunbe don ka sur ka fiyɛ bodatigɛ u la walasa u mago kunbe fɛn mina a te sɔrɔ bon vladimir poutin kilala k'i ɲɛsi vagnɛrɛ mɔgɔw matuguni k'a yira k'fɔ ko mɔgɔ minw kun be ka kɔnspirasiyɔn sigi olu ka jamana kɔntrolla cstadiri mɔgɔ minw ye bɛnbɛnbɛn sigi jamana kɔntro la u b'a dɔn u be se k'u jigi damun kan walasa ka se k'olu ka jamana fanga ban a ko wagati kelen min na olu ka sorasiw be ukraniyew fɛn u be ka kɛlɛ kɛ u be ka sa mɔgɔ minw y' a deside ka ni rebeliyɔn y keree kani e, mitineri keree k'u fara kab'u ka sorasiw la

marfa ɲɛsin risiw yɛrɛ ma ka kɛ sababu ye kɛle ka wuli risidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔcɛ wa fɛnɛ ka kɛ sababu ye donk mɔgɔw ka sa u ka jamana kɔnɔ donk k'uu kelekɛɲɔgɔnw lamaloya minnu be ka sa ukrɛniw fi aklalak yiratuguni k'afɔ ko vagnɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ fɛn komandan caman ben minnu ye patriyotiw ye jamana kanu be minnu na minnu ye kɛle kɛ jamana ye

donk mɔgɔ fɛnɛ ma sa c'e parsk u y'a to yine sino u kun be se ka kɛlekɛ walasa ka fɛndo kɛ u kun seka tɛmɛ ni basi bɛ la kani dugu i bɛ tɛmɛ kana ka sɔrɔ magamapo a ko la d ale ka fɔla a kokuu ye sansi de di mɔgɔw ma mɔgɔ minu y'a deside ka marfata jamana kɔntru la walasa u be se ka u hakili sɔrɔ togo mi ka segi u kɔ yanu ka deside ka konsekansi do sɔrɔ a ko la

b alexandre lukasenkofo n'o y'a terikɛ biyluisikaw ka peresan kf ko ab'alefɛnɛfɔ a kelen ka desizɔn ɲnama swazi walasa ka manga ɲ ban olu ni vagnɛr mɔgɔw ni ɲgɔcɛbfymyjmkndnwka faraɲɔgɔn kan uka unité populɛrɛ kɛ arime mɔgɔw ni fɛn bɛlajɛlen u kana na fara u ka to ɲɔgɔnfɛ walasa ka se ka rusikɛ rusibaye